Ah, ni Jawara ya? Wallahi. Abadi? Ada tunggu lah. Kau basi sila? Ah, ik ma feka mesu kula bide. Ça va? Ça va? Kon basi tey? Basi foyti. Basi foyti. Amba. Eh, ne sigin tume yang kumbe ke ede kono. Aha. Ah, okay. Agadi? Kusube. Ah, aywa. Anga do anga ato expliquer ñoko yi. Bagi coba di. Dia kata donu. Nasi? Nam, kau ke? Coba di. Nak. Sawa. Kan nami. Jawara. Sing dia. Sing. Momeri. Momeri. Sawa. Kan meri. Kau ka? Kaji do di ma. Ya, tu ngah kafe do wili kaji masa. Atau ngah duman di masa. Kau ke? Mina konan. Ça va? Ça va? Kan mami? Non, kan fu. Kau basi tey? Basi fusti. Ba. Kira fama yere. Akira fama. Aw ye mandi. Aw yo ya wesula. Ha? Yiti ne dun kuma chama tante mulo katiga bitigila. Suna tadi ka taka yanga nyoye ka baro ke. Effectivement. Oh, edu mina muma munna. Isengane bina ebida. Tiens. Ya. Non. Kosole. Abe yana la sona. Nala sona. Kibara nyombe. Kibara jukumante ku. Ni watina. Ko gele ampe kusube yere. Oui. Ne ra semaine juleni. Vajiti mawdi cheni. Nganna so ko yere kelen no problème badi. Ni bita dira sini tabiga problème. Ouais. Ni re bita di. Aten kuna yere ko mina sini ta so. Tellement que activité o be jolendu. Ko be jolendu. Wallahi. Souvent ne yɛrɛ kɔni a bɛ to kana ne hakili la i n'a fɔ on dirait dɔ ye ɲɛɲini de. Non, ɲɛɲini tɛ. Mumari. Oui. Jaratigɛ ko bɛ taa ni. Waati dɔ la adamaden garisɛgɛ bɛ jɔ kak. I b'a ɲini sen k'a ɲini bolo a tɛ sɔrɔ. Nka kana k'i kɔnɔ k'i ka fugariya dɔ lajɛ kɛbaliya tɛ. Tuma bɛ mɔgɔ k'a bila i kunna ko kɛ ni sɔrɔ tɛ kelen ye. Kosɛbɛ. Nka ne bɛ ɲinɛ ka jigin la dɔɔni. Cogo di? Mais n'a fɔra ko an ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ fo kana se bi ma. An ka teriya kana kɛ gansan yɛrɛ. Ou bien? Oui. Mais ni e degulen don k'a fɔ ko waati ka gɛlɛn i bolo. I bɛ ne ɲininka n'a y'a sɔrɔ waati ka nɔgɔn ne bolo. An b'a latɛmɛ ɲɔgɔn fɛ. Ou bien? O ye tiɲɛ ye mɛnɛ. Mɔgɔw y'a an gɛn fo mɔgɔ min na k'an juguya ka d'a kan ko an ka teri k'an ka teriya k'a sinsinlen don. Mais an m'o kɛ fu ye wa? O ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ. Kana to ka sɔn ne ma ni waati ka gɛlɛn i bolo. Ni ɲininka n'a y'a sɔrɔ waati ka nɔgɔn ne bolo. An b'a latɛmɛ. Ou bien? Problème foyi tɛ. Ah. Problème foyi tɛ. Jawara. Ni kɛsi min de b'o bila i kun. Ayiwa. Baasi tɛ. Merci. A diyara n ye trop. N tɛ foyi la koyi. Fɛn min ka ɲi e ni ne fila bɛɛ ma ne b'o de kɛ. Non, Jawara. Non, n b'i fo de. Parce que n b'a dɔn i ye n sauvé de. Walayi. Mais ala k'a to n kɔnɔ. Ala k'i ka ɲuman to n kɔnɔ. Ala ka n kɛ teri ye teri min bɛ tigi ma fitiri wale. Amin. Merci beaucoup. O diya ye trop. N kan ka taa ci dɔ la an ka garage la. N bɛ boli ka t'o ɲɛnabɔ ka na joona. Y a pas de problème sera kan. N'ala sɔnna. Baasi t'a la. N bɛna fɔlɔ. An ɲɔgɔn sɔrɔ. N'ala sɔnna. Muso kolon dun. A bɛ yen. I bɛ n ka foli fɔ a ye. A b'a mɛn. K'a ye n bila. Ko mais ko n t'a bila. N'ala sɔnna. N bɛ ci fɔ a ye. Ale kɔni yala yalaba ninnu t'ale ka ko ye o. Tuma dɔ la hali a boli ye problème ye. Awɔ k'an bɛ o la. Ka tilen yɛrɛ. Nba. Lajɛ. E kɔni foyi ma tɛ daga sunɔgɔ kɔ.
Aminata. Aminata. Ha. Na tane. Nse la katil doni. Mama rantil. Amba. Sumogo. Bashiti. Korbasti. Bashiti. Amba. Haketu tare. Nkanga ta chido langa garage la. Seke ntina juna. Ibene mine. Ni ga shini nasonwe. Doroma kilen kana boala de. Ni ye do boala. Ka kila ki joma ko adona ta borata. Aywa ndatu la de. Kulo bangana. Momedi. Keme fla. Kuni ngata nasoni. Nene sogo sanna. Ni be jumene soro. Fembe ka gele sugula san. Momedi sabal sai ka do faraga. Ni ti foyi de soro. Kabi nana ne ka du kono. Don jumɛn de la k'a f'i ye ko Aminata n'a ma diya nin don ye n'a bɛnna min ma o san e y'i diya o tɔw bɛ k'a ɲini ka don ni 100 ye sugu la olu tɛ k'o sɔrɔ e ye 200 sɔrɔ e bɛ jɔ ko ci cɔki cɔ kana taa san i digi a kɔngɔ b'i fa yan jɔyɔrɔ bɛ ka mun ye du kɔnɔ k'a ta k'a kari kɔnɔ dɔrɔn fɛn fara kan yɛrɛ a to yen kana taa n'a ye i digi so kɔnɔ kana bɔ. Filɛ k'i yɛrɛ ɲɛfɔ nin bɛɛ kɔfɛ o. Oui, allô? Allô? Ça va? Ça va? Quand même. Quoi? Tu es même? Il va tirer là. Tu vas rien faire pas les venir voilà. Aha. Elle se gabo. Ah on est se gabo. Mais on il voulait voir. Kana mere. Ah voilà il était. Il vient sur rien faire mais. Yoro jumena e tanta garodo. Oh mais pas c'était le boulot de. Ibora yere ko ni eyoyi nin tembulu che yere lawa mina ga problème yere. Ah to di. Mais pas c'était sur le boulot kumashi. OK faut voir ça ni clara ta 5000 retre que nga kontila wa. OK problème free ça. Kana mere. Ah. Ni itara inte duguma de be la sanfe ben soro. Ya mère. Merci. Je t'aime. Merci. Nugu ko sira bɛ kɛ mɔgɔ sugu de ko sira tɛ yan. Naam. Ne de t'a dɔn nin bɛ kɛ baarakɛla sugu min ye quoi. Heure lajɛ depuis heure jumɛn de bɛ 13h ko tilela ne ko kɛ sira o e bɛ kɛ mun mɔgɔ sugu de ne ko salati ma dilan bani na dumuni ma lamɛn fɔlɔ. Ayi tante a ma mɔ dɔɔni. Salati n'a ka salatiya depuis heure jumɛn nasɔngɔ dilen ma ko sira e bɛ kɛ mun mɔgɔ sugu de dɛ bi b'a tɔ ne bɛ ka dumuni kɔnɔ k'o kɛ e yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ nin na n'i ye baarakɛla sugu ya e tali man nimisa fɛn na k'a bɔ i tɛ taa n ka dumuni ɲini ka di yan nɔ dɛ n ye mɔgɔ sugu ye de i b'a dɔn k'a fɔ ne nimisara nin tali la ne bɛ nin bila ka baarakɛla wɛrɛ ta ne tɛ se ka dusukasi kuti bɔri tɛ sa. T'a dɔn ne sa mɔgɔ tɛ wɛrɛ de minɛ tan o e k'i ye o ye kuma caman. Bisimila ne m'a minɛ tan ne b'a minɛ cogo di de n ka baarakɛla tɛ yan n bɛ n ka wari bɔ n kunna n wɔsi ji la k'a sara ni m'a bila baara la n bɛ mun kɛ sisan. E Lagare mun ne ma taa ekɔli la i sigi sa mun ne ka taa ekɔli la mun b'e la. Kalan tɛ bi yan. I fa bɛ ka kuma kɛ. Mama e yɛrɛ b'a dɔn ne ka pasi banna. I ala ne t'a kalama taa dilan kun kɔrɔ i ka 1000 ta i k'a kɛ pasi ye. Mama 1000 ka dɔgɔ ne. O ka dɔgɔ wa o i b'a kɛ 2000 y'a mɛn i yɛrɛ kunkolo yɛrɛ kɔrɔla. 2000 ko la ta wari. Awɔ kɛ. RC la ka ban yɔrɔ i ka téléphone i b'a ta yan mɛn awɔ t'an bɛɛ y'a mɛn i jɔ i ka kalan kɛ dɛ kalan kɛ y'a mɛn awɔ bye bye y'a mɛn e ala
I b'a dɔn ne ye denmuso ɲɛnamanba de wolo wa wa ka mara cogoya ka ɲi Lafiye i den mara cogo mana diya fiyewu cogo di e bɔra ka min fɔ baarakɛla ma sa o tɛ kumakan ye kɔni ne ma mun faamuya o kɔ kɛ baarakɛla ni den est-ce que kelen don wa Tanti dumuni filɛ ne ko sogo bɛ min de ne m'o k'a la ka 2000 d'e ma nasɔngɔ na i ye nin ye dɛ sogo t'a la buru t'a la foyi tɛ na ni mi dun cogo di mais a y'a fɛ i k'a ye sogo dun wa mais a y'a dun de kɛ sogo wari dila ka taa min sogo bɛ min a bɛ frigo kɔnɔ a ɲininka ne de b'a fɔ ko frigo kɔnɔ a san kun ye jumɛn dumuni tɛ de komi e ma fɔ tanti ko k'o k'a la o i y'a ye a t'a dɔn ne sa taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ n'i ye n ta nin fɛ n bɛ nin faga fu walahi a lajɛ mɔgɔ bɛ nin dun wa hali faliw ka dumuni ni n ko n bɛ kuma sisan ko n ka jugu i ka jugu kɛ ni min kɛ wɛrɛ t'aw la ala b'a sara t'a la kana dangali don den na dɛ ayi dangali kan tɛ o f'i k'a dɔn ko e bɛ ka min kɛ wɛrɛ t'aw la yɛrɛ ala b'o sara fana sara denw de la n'i kana n den dɔgɔya Jawara a bɛ ne ta i bɛ k'i ta tɛmɛ a dan kan n bɛ ka n ta lamɔ cogo min na mun n'ale fana sɔnmɔgɔw ma ale lamɔ ten e den de bɛ kuma ne den tɛ yan i b'a dɔn i den de tɛ sinon e kun t'a e dan den ne den tɛ i b'a dɔn k'i den de a bɛ sɔrɔ i den de tɛ kɛ ni cɛ nana ka cɛ fɔ wala den ta kun ye a k'i ka baara kɛ nin filɛ nin bɛ fɛn bɛɛ kɛ so kɔnɔ yan Jawara ne ko ne ma mun faamuya dɛ ne mana fɛn fitinin fɔ baarakɛla la e bɛ wuli ka jɔ baarakɛla kun ne ko de b'i kɔnɔ i t'a fɔ safuru la ayi safuru la tɛ hali ni ko bɛ ne kɔnɔ tɛ baasi ye koyi fɛn min bɛ du kɔnɔ ko baarakɛ tɛ min kɛ a bɛ minɛnɔgɔ ko a bɛ finɔgɔ ko a bɛ sokɔnɔ baara bɛɛ kɛ hali ala ma taa ne ka dilan baarakɛla de b'a da mais a nakun tɛ yan e ka furu nafa ye jumɛn k'a sɔrɔ a kun tɛ yan ne kun b'a kɛ o a nana e t'a kɛ ne kɔni bɛ k'a sara de ne tɛ se k'o kɛ a bɛ ɲa a bɛ ɲa i ka furu i nakun ye min ye n'i tɛ se k'o kɛ hali ala ma taa ko ne ka kalifon ko baarakɛla de b'a ko ne kɔni bɛna mun f'i ye Jawara mun bɛ ne hakilila la n'a kɛl'i kɔnɔ wallahi billahi n bɛ pɔsɔni k'i miniji ye a kana kɔrɔbɔ dɛ komi e de bɛ k'a kuma salati in tɛna n t'a dun n'a bɛ taa dumuni ɲini yɔrɔ wɛrɛ a ka taa ɲini ten cogo la ni mun ma pɔsɔni k'i miniji ye i k'a fɔ tu ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ ne famana k'e to cogo jumɛn na e bɛ se ka mun de kɛ ne de ye furuko ye wa fɛn fɛn ka di ne b'o de kɛ mairie la ne y'a sɛbɛn ko ne bɛ naani tari ne b'i lamɛn o la wa Sesi wara cɛ na fi ko fana ɲɔgɔn ma a bɛ kɛ cogo di ne terimuso ka kɔɲɔ ni dimanche natɔ ye dɛ an kan ka fini san o la de wa o ye miiri kun bɔ tiɲɛ a to an ka miiri wari tɛ ka sɔrɔ sisan ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna sɔrɔ cogo o cogo ne y'a f'i ye problème b'i da la cɛ n wele k'a bɛɛ ɲɛfɔ ne b'a déchirer e ko ten o fini wari bɛ bɛɛ joli ma fini bɛ san 2000 a bɛ kala 2000 semaine kun bɛ dilan wa epi fana chèque bɛ tila ka san nin dɔrɔn n tɛ dɔrɔn koyi i b'a dɔn ne fɛ n k'i bɛna fɔ de fini ye 1000 ye a bɛ kala 40,000 mais 2000 fɛn min mɛ tɛ tɛmɛ 100,000 kan o t'a la koyi fantanya ba de bɛ n san o ye tiɲɛ gɛlɛya bɛ mɔgɔ la mais kana i miiri nin ko ninnu na fo k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ k'a dɔn i la mun o bɛ ne yɛrɛ gêner dɔɔnin wa oui problème foyi t'a la ni min bɛ i b'a ɲɛfɔ ɲɛna ok kana jɔrɔ yɛrɛ ne bɛ yan e de kama i b'a dɔn ne ye e de ta ye muso kariyara ka bɔ i nɔfɛ ka na chambre la cɛ b'i fɛ de sa mais i yɛrɛ kɔni b'a dɔn ne b'i fɛ puis i kan ka da la mais a sisan cɛ a t'a dɔn mɔgɔ ye dɛ a bɛ don mɔgɔw kan ka bɔ ni mɔgɔw ye de est ce que ne y'o cɛ ya
cɛ bɛɛ ye kelen san dɛ a san cɛ ninnu u b'i nɛgɛ ka na ne chambre la kɔfɛ u bɛ tila ka bɔ ne ka t'i tɔgɔ tiɲɛ tuguni cɛ o ye tiɲɛ ye ne ya ne ye tɔgɔ ci sigi ne yɛrɛ malo de ye o t'a la dɛ parce que e mago ɲɛna ka bɔ e bɛ taa ne tɔgɔ tiɲɛ diyagoya i mago ɲɛna ka ban ne kɔni kan ka don n tɛ ne ye siɲɛ fɔlɔ ye ka don yan n tɛ fɔlɔ n tɛ filanan ne kan k'e tɔgɔ ci sa ma ne ye tɔgɔ ci ma fo ka tɛ sa n bɛna 25 000 d'i ma donc à peu près i bɛ n wele donc ni ye n wele n b'a tɔ ci ma yan ma ok ɲaami kana régler les problèmes bɛ an y'olu ka ɲɛfɔ yan yan na kana o ko ninnu siga o bɛ dɔ k'a la fɔlɔ nɔ awɔ a bɛ dɔɔnin k'a la dɔɔnin ok n'i sera yen sisan n'i ye fini ni fɛnw san a bɛ pere i bɛ sin kɛ na awɔ ɲaami yan nɔ système Chambly. Ne ko Binta taara min? Binta bɔra. Ka bɔ wa? Kuma e y'a ci a? Ne m'a ci dɛ. Binta ka yala i bɛ se ka fɔ k'i t'a kalama. Famata. Naamu. Ne ko mun a tɛ se ka denw mara ka ɲɛ de? Binta ka yala ne bɛ bɔ a kalama cogo di? Ne ye somɔgɔ de ya? E ko kɛ cili tɛ cili ne ma min da Binta kan ni n tɛ ni k'a faga ni bugɔli ye o si tɛ k'a jogo bɔ a la n bɛ mun wɛrɛ kɛ? Bugɔli le bɛ den mara han? I y'a ci ne ma sɔn i tɛ ko wɛrɛ kɛ? Binta bɔra depuis kuma jumɛn? Depuis sɔgɔma a bɔra. Depuis sɔgɔma bon a filɛ an suw de bɛ ka yala o. A bɔra a taara min na e t'a dɔn han a fɔ maa ka seli bɛɛ bɛ kɛ fu ye nin cogo in na denmuso wolo kɔni kɔkɛ dɛ muso kelen tɛ den mara koyi muso ni cɛ de bɛ jɛ ka den mara ne kelen m'a wolo muso kelen tɛ den mara cogo di muso kelen tɛ den mara bɛɛ b'o dɔn wa cɛ fana kelen tɛ den mara nka a fanba ye aw musow de ye kɔkɛ ne bɛ n se la koyi ne bɛ n se la n'e donna e bɛ bɔ e b'i se la Binta ye nin daminɛ a mɛnna e ma fɛn fɔ ne ye ne tɛ sokɔnɔmɔgɔ ye ne ka voyage ka ca han ne bɛ se k'a dɔn cogo di ko Binta bɛ tile a kun fɛ fo ka si a kun fɛ ne ba sabali koyi i den e bɛ ka nin min kɛ nin e den de kan ka nin kɛ mais i sigilen filɛ ɲɛ gana n'a fɔ k'i ma wolo kɛ han e b'i den lamɔ nin cogo la tan a bɛna to e bolo si ye yan dɛ wa ne ko ne y'a taara cɛlasigi la don min na e de bɛna da kan ka taa cɛ fɛ yen wa ne ka a susuguma k'a bila kojugu la e min ye wolomuso ye e fana ka tila ka fara ne yɛrɛ fana kan e bɛ fɛ k'o de fɔ sa kɛ kɔkɛ n'i wolola denjugu kɔni na i t'a dɔn i b'a kɛ cogo di jɔn y'a kɛ denjugu ye ne ni e su kora kuma jumɛn k'an bɛ fila an dayɔrɔ ma bɛɛ kɔni b'a dɔn ko muso tɛ se ka den mara ne bɛ n se de k'a la e min y'a fa ye kɛ e de kɛlen bɛ ka Binta tiɲɛ e ta faamulen don e k'a ko to tantɔ sabu ne b'a dɔn e tɛ se ka ne den mara fiyewu nka Binta bɛna ne sɔrɔ yan bi a fana b'a dɔn ne ye cɛ min ye bi e fana bɛna dɔn Binta ye den sugu min ye o n ko ni ne bɛ ka Binta bugɔ sisan a b'a essayer k'a bɛ a jɔ ne fɛ de k'a essayer k'a jɔ e fɛ a b'a essayer k'a jɔ e fɛ kolonkala b'e bolo muru b'e bolo so kɔnɔ i m'a kuti i m'a dafara i b'o kuma fɔ ne e tɛ maloya ka fɔ ne ye i tɛ maloya k'o kuma fɔ ne kɔkɛ ne fana tɛ se k'o kɛ dɛ n ko ne den de don ne b'a dɔn aw bɛɛ ye jɛ kelen mɔgɔw de e den de don e yɛrɛ ma bɔ sa k'e tɛ se ka mara diya in bɛ dusukun na dɛ n'i ma diya in bila yanni e ka den na kasi den de bɛ n'i la kasi
e den den tigɛ fɔlɔ ne la wa han mara a bɛ daminɛ du kɔnɔ wa muso fana ye mara kun fɔlɔ de muso ye mara kun fɔlɔ parce que ale de bɛ tile so kɔnɔ ale de bɛ den kɔkɔ ale de bɛ fɛn bɛɛ kɛ den na kɔrɔkɛ kɔni tɛ se ka fɔ ko ne kɔni tɛ ka fɛn kɛ Binta ye sa a bɛ jogo kolon fɛn fɛn la ne kuma n'a fɛ ka dɛsɛ mais min ye kolonkala ni muru ko ye o bɔ a la dɛ hali n'a nana n'i b'a bugɔ kɔni a kana bana dɛ ne ka kuma faamu koyi i bɛ ka fɛn k'a ye i bɛ ka sugusugu k'a don min na nin ye dɛ n'a tolila a kasa e fɔlɔ de b'a santi fɔlɔ a bɛ don an fila bɛɛ de nun na kɛ tiɲɛ ye den marali ye mais e bolo ko an k'a faga fana o ma fɔ dɛ ne taa magasin na magasin na a sela awɔ a sera n taa tile bɛ gan e dɛ ma ɲinɛ o kɔ wa awɔ ye i ka nin yɛrɛ doni ka gɛlɛn cogo min na taara min kɛ sisan fini ko nin a tɛ fini an ka taa n ka t'i bila da la ok i yɛrɛ parilen dɔ bi dɛ i bɛ mɔgɔ ja tigɛ dɛ tɔnɔ e bɛ ka taa min ka sɔrɔ ne ma deli la k'o kɛ e ma tila hali sisan i ka hakili to lagare la dɛ awɔ n y'a mɛn i y'a faamu e ma tila taa so kɔnɔ bye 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 Chukula wala don tise baro ne komata beri bi bone kono ko ni ya bi na fo Andre jisuma de kan pigri ma chugoli tellement que ikadi ni dona farkolo la ni dabal maba souvent to la ne bi to ka miri ngo esigi e mane bara bismillah ke bara ni mesa dabal maba no baro mo te muso ko puju do ni wa men berla hali ti tere gen ngali ke ti jawara ngali ke ya e ma fi na ni yen kono taw de bitunu na kwa wala ni yidru kono taw bitunu na pew o ya ga masika ngali suno ni dabal banare ya me amo betis ibaro en fait ni fi ga fano di keni kabanga ni fe dambe la fukasi bina ma delega ni no wanke oui jumai ni ibaro ni fi ti kana sa chambre la ko man woni gulde ni fi ameno manni ni fi amena ngamanni la vie fini ga ko ga gelen ma do la de ko gele atew ibaro moko ni bi feki jayen ko ke il faut que fika panko do ko na kanina ko do ko kwa tiens la ni c'est la chambre la tay bola avec jayen il rafina ça ko do no ko ya doni kwa ko do no ko ya doni ibi ga joro mina ni balo il faut que o tui pa ko na ki la ni noko ibaro de bi fera parce que dusuku le kilo ne ki kuru ti kana so ke blay dusuku kasula
cɛ dusukun ka so ma ɲi dusukun fana bɛ tiɲɛ fɔ kuma dɔ la dɛ souvent kuma dɔ la a bɛ fili a bɛ fili surtout amour cɛ ye diɲɛ kanu dusukun kana se ka don a kaso la i y'a mɛn donc i bɛ fɛɛrɛ kɛ i ka n sɔrɔ yen fɛ i y'a mɛn problème t'a la n b'i wele n'a kɛra cogo min na i ka n sɔrɔ yɔrɔ min na n b'o ɲɛf'i ye c'était an tile kan ten ne ko e mun mɔgɔ sugu ye ne b'a f'i ye n'i bɛ don n ka cogo dɔ i ka da ko wa e mun bagana sugu ye de i jɔlen bɛ n ka so kɔnɔ halisa dɛ tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ i y'a ye nin ye avertissement de ye ne bɛ taa so n b'i wele an b'a kuma tigɛ téléphone na Mohamed, kila sini baru lah. Awak? Pasti. Ini kau yang katakan sih, mana tak kau. Jadi kau yang, jadi saya awak lagi mana tak kau. Amada, mabda isi mati. Ini sekalian saya orang nak berumah kini dah haram. Mama kini tanah. Ini dunia fiya mana diplomasi. Mana terima suka kau yang dulu. Oh, ni terima suka kau yang dulu. Odi benar tu kau ni biar waras orang. Reti kau berkalam sisa. Ah? Nengku ima warti, atindi. Ewe ku warti. Ewe ku warti. Ni ke uka kuwa warti, deba ku warti. Nasongo bereti di. Nga mumuni kenya reference. Ito warfana di matuni. Ema muni be no. Amnata. Ne kɔni seko ye sisan ka 400 de d'i ma. O de bɛ ne kun wa o ye ne kunna wari fana badi. Ne tun kelen no k'o bila sini nasogo ye. N'i y'o dun bi sini a tɛ si dɛ ka nasogo kuma fɔ n ye dɛ. Bawo digi da ye dɛnɛ ye. Ka d'a kan i bɛ ka n pousser ka n don ko la ko min man di n ye. Nasɔngɔ ko ni kɔɲɔ ko ta bɛ ɲɔgɔn ye sira la. U bɛ ɲɔgɔn ye sira la. Wari tɛ n kun. E na min ɲi wɛrɛ ne la k'e terimuso ka kɔɲɔ. E terimuso ka kɔɲɔ. E de bɛna ne posi langoloya ka taa terimuso ka kɔɲɔ yakubaya o tɛ tiɲɛ ye sa. A k'i sago ye. Fɛn min ka gɛlɛn ma dɔrɔn o ye sini nasɔngɔ di. Ne y'o fɔ dɔrɔn du in walayi an b'a mɛtiri da la a bɛ tila ni ɲɔgɔn cɛ de. O de ka fantan n bɛ n ka fantan. Momedi a sera o bɛɛ ma. Momedi tɛ wari ye kunna. Momedi. A tɛ tɛmɛ ala ni kira ta kan. An yɛrɛ ka patron a ka ni wari ko in n y'a fɔ a ye a kana wari mara ne bolo. N'i ye wari mara mɔgɔ bolo danaya ba tɛ mɔgɔ min kan. I b'a ye a bɛ kɛ ko dɔ ye. A filɛ e ye wari ye n kun i y'a ta ka kɛ n ta ye. Walayi. Ne dalankolon tɛ kuma si. Ni minɛ. N bɛ wari ba in ne bɛna o 400 de di ne ma. A ma di ma fɔlɔ. N'i t'a minɛ f'i t'a minɛ. Ne ka wari ye halala de. Ne tɛna d'i ma i ka taa kasara fili. Tulo b'a la. Sabali. Kana fɛn wajibiya n kan fɛn minnu tɛ wajibiya n kan. I tulo b'a la. Fantan kan k'a bɛrɛmako de kɛ. E ye fantan ye ne ye fantan ye. E ko k'e t'i bɛrɛmako kɛ. Donc i bɛ fɛ ka n pousser n ka taa wali bitigiw dakari ou bien i bɛ fɛ ka n pousser n ka taa barakasi de kɛ ka wari ɲini ka na d'e ma. Ne m'o f'i ɲɛna dɛ Momedi. Mais i bɛ k'o sira de don ne kɔrɔ o. Ayi nin t'o sira don i kɔrɔ dɛ. O y'i yɛrɛ hakilina de. Ou bien n ka wari ta k'a d'i ma. N'i bɛ wari fɛ a minɛ a minɛ ne de b'a kaso kɛ o a minɛ. Ma bɛ ala ye ne m'i jan sa. Ni nin ye n ka telimani wari ye n kan ka taa garage la a ye nin n ka patron ye nin ci donc n kan ka nin ka telimani wari de ka taa garage la kana dimi dɛ furu dabɔra nin de kama muso kan ka muɲu n'i ma muɲu i denw tɛna se ka tɔnɔ dun
f'i ka dɔn an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ bi tulo b'a la kana dimi i bɛ se ka taa ne bɛna fɔlɔ la vie i la vie ala ɲɛ yɔrɔ a bɛ ka sigi o de ne ɲɛkɔrɔ est-ce que tiɲɛ don réalité yɛrɛ dɔn tiɲɛ don e taga muso est-ce que n tɛ taa ɲɛko k'a la dɔn n tɛ sigi o la souvent i b'a dɔn mɔgɔw tɔgɔ sigi i dalen fɛn dɔ la ni dugu jɛra ni wulila donc i bɛ k'a kɛra de est-ce que tiɲɛ don yɔrɔ de b'a kɛ ne la i b'a dɔn kamalenin yɛrɛ de dalakan ka ca quoi e tɛ ka fɔ ne kamalenin wala i kamalenin yɛrɛ non à chaque fois i bɛ to ka nin kuma nin fɔ e b'a dɔn n tɛ kamalenin ye non i bɛ kamalenin dɔn kamalenin min bɛ zi kamalenin de ye mɔgɔ ye min bɛ zi gow la o kunfɛ non ne filɛ yɔrɔ min na sisan e kelen dɔrɔn de bɛ ne bolo gow la walayi walayi et puis n b'a dɔn ne tɛ tɛna se ka zi muso wɛrɛ la komi joie sɔrɔ a fɛ ko la komi non tano c'est un petit i b'a dɔn wa ti yɛrɛ de ye muso ye n'a sɔrɔla muso bɛɛ de tun bɛ taa laja min na a fɔ dɔrɔn k'i bɛ ɲɔgɔnna caman fɔ mɔgɔ wɛrɛw ɲɛna minnu ne tɛ kelen bon komi hakililali de ka di e ye baro la n tɛ ban o ma parce que i ye hakilila de di mais ani ne b'a kɛ o de tɛ kelen nka n bɛ min f'i ye ne k'i ma i b'a dɔn min ka di n yɛrɛ de a réalité min ka di ne ne ko i ma fɛn o fɛn non kana sɔsɔ quoi o kɛ ne ye dɔrɔn quoi o de bɛ belebeleba fara i kan quoi ne tɛ se mais ni ne ko kelen dɔrɔn fo ne ka to ka e nɛgɛ kuma bɛɛ lajɛ a kɛ tan a tun ta bɔ tan bon i b'a ye an bɛ mɛn ɲɔgɔn na e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ça fait 6 mois e ma sɔn ka nin temps di ne ma e ni ne ka don f'i ka juru kun magaya ko dɔw la mais ma fɛn faamuya muso fana bɛ kɛ n'a ka manjakɔrɔbaw de ka yala donc mais manjakɔrɔbɔ kalo 1 kalo 2 fo 6 mois cɛ o tɛ passera dɛ o bɛɛ b'a la dɛ muso fana ni fɛrɛ banna muso man ɲɛ donc f'i ka kɛ fɛɛrɛtigi nin ye ka fɛɛrɛw de ye non n bɛna hakili to nin na parce que e bɛ fiɲɛ bila dɛ mun bɛ oui parce que kana de bɛ n kɔnɔ i ka n ka dɔn i yɛrɛ ka n ka dɔn a ma se e dusu e fɛ sa e dusu ne dusu i b'a dɔn ko n bɛ kelen yɛrɛ ɲɔgɔn na n bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ yɔrɔ ne tulo b'a la e dusu ne dusukun bɛ k'a fɔ je t'aime ne yɛrɛ ta b'a la moi aussi i b'a dɔn dusukun fila bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ten de quoi i b'a dɔn n'aw ka di ɲɔgɔn ye a dusukun fila bɛ kuma